Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Aketoni ni bala follow. Parce qu'on me dirait là, donc on était interrompu. Donc toutes mes excuses aux uns et aux autres. Bon, entre la main, pour éviter qu'on soit encore interrompu, entre la main. Amena essayé, amena ladje, katani serabolo sabay. On va essayer d'aller sur 3 voies. La première voie, c'est d'abord le mensonge grossier qu'on est en train de fabriquer, mettre sur le dos du procureur Touré. Deuxièmement, Chokoroba Flamunubega Yala Yala ou Dinflan ni Nonche, Kagalon Tigetike, Jien Fontanan Bella, Abu Donjon le dos, ni Andonu Wuchula Dungo Franci. Nous bolé, Amina Andamra, Ko Demseni Munu, ou Yemunu manipule, Ko Koube, plenty de Touré Kama. Donc, un signe de qu'on a plein de phénomènes. Et puis, là-bas, on a essayé quand Kanabo, bon, Shérif Aïdara Kumarofo, Bagalangolo, Dofeneka, Shérif Aïdara Kumataka, Mounoumounou, il a fait Shérif Aïdara Kame, Touré de ma. Mais aussi, Tebashi, ni ala sonama, ala kan soni familialement hakli. Kono soutien, Dombachou, Yara Biama, ala ka Selini Sou, ala ka Bella Jenemine, ala ka Hinangata Barola, ala ka Daros Mogoro, ou Yanko Kitim, ala ka Kiti Nogoyoye. Anga slameshu ambe ala deli ala ka yafa kuma ku daro kuma nemai ka nyini ala fe ala kan yere deme ka ngajina tika dilan ka beni anga woleli doy ala kan kisi ala kan sutra ala kan tanga anta baga nan deme baga nan kisi baga ka tala masai. Donc nous allons partir rapidement. Je vais être c'est un petit direct chap qui sera pas trop long. Bon, ne faites pas attention à ça hein, parce qu'ils m'ont pas payé 5 francs, donc je ne fais pas de publicité pour cette compagnie là. Donc, on a agento nako, madrome kilindia, nous m'a contrat signé, donc t'es qu'à publicité que. Bon, comme on a les garages, l'ambena été droit nyata ka don te kana. Donc, bon, pour ce qui fait comment m'a coiffé, pénité, donc t'as fait qu'à conseiller n'y a mini ira, là, d'à tout n'y a foulando, sinon faut y aurait au cadre kilinte ngono, m'a délégué mettre les clés. Donc, on a gagné faut y jeter quoi. Voilà, à donatene. Donc, à bonnier, il y a des camarades fou, n'y banflando, ne pas que conseiller n'y a mini cahier quoi. Alors, donc, on va aller sur le premier point. Le premier point, c'est le mensonge grossier sur le procureur Touré. Un mensonge qui est soutenu, entretenu par 2 gros vieillards qui ont tout perdu dans la vie, dont la vie n'espère rien d'eux et qui passent leur temps à pavaner dans les rues, entre les pays pour aller mentir, pour aller manipuler et pour dire des contre-vérités. Ces vieillards dont l'un a accusé l'autre d'avoir détourné 16 milliards et l'autre a accusé l'autre d'avoir reçu 10 millions de la part du président paix à Sona Ibrahim Baka Keïta, au point même qu'il a oublié son téléphone même dans le bureau d'Ibrahim Keïta. Voilà 2 vieillards qui n'ont aucune dignité, qui n'ont aucune honte, qui n'ont aucun respect. Voilà des gens qui croient qu'ils peuvent manipuler le peuple du Mali. Voilà ces 2 vieillards-là qui entretiennent cette calomnie, ce mensonge grotesque, grossier, infondé, et qui est puni par la loi de Allah subhanahu wa ta'ala, qui est puni par Allah subhanahu wa ta'ala. Alors, Manende fait beka galon tige ka la Touré là, ko Touré ni fo, ka sora tien dengeli ta obolo, aw fait beka aw toro akumaka, ka soro aw ma adaluyaye, aw ma tien ay sabali, aw ko ay islamé, mais billahi aw te islamé barala, aw ko be siran alanye, billahi chitana de aw jenyongo na teri na signongo na baro nyongo parce que ala ko ako John Juma ni kadine John Titi sigi ka ke korofoli ka ke galon tige mo me korofoli ke ala ko ka juo tigi la mo mani fembe abe comme ni mo ni fi so tige ka dun abe mun korofo abe comme abe ka ko sungalo kalola abe ka galon tige sungalo kalola abe ka korofoli ke akwa islamé e Allah subhanallah la ilaha illallah Allah ban chuko be jugo yako o de be galon tige la ni Touré be fin fo Touré be siran John de nyeka dala kan fo ni Touré fin fo amu be ka kuma fo amu ko ay sinemewi amu ko ay dine nyamogo ni na bola Touré dagono ko Touré a fo dala juma de be aw bolo ala isra juma de yira awna amu ko ka islamé ne ma fo ngoye islamé ka tume mogo gade mais ala kuma kan abene kono ate bone kono a noron menu kono ni koli gelen
a nɔrɔ mene kɔrɔ ni Ala Taala masa tɔgɔ de Ala kumakan nɔrɔ mene sɔnkun na Ala ɲɛsiranya a sɛbɛnni mene sɔnkun kan ni an ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam tɔgɔ barika na nɛma ye donc n bɛ siran Ala ɲɛ ko dɔ fɔli ma Ala ye mun de fɔ sɔnna k'a fɔ nin nana nkalon tigɛ ou bien nin nana kuma dɔ fɔ a b'a dɔn cogo di ko tiɲɛ b'a kuma la seereya saba Ala y'o de fɔ n'a seereya saba ma dafa a y'a farati ka da kuma la aw mun ko k'aw ye silamɛ ye aw mun ko k'a bɛ siran Ala ɲɛ aw mun ko k'a bɛ eji aw mun ko k'a bɛ taa juma la est-ce que seereya saba bɛ aw bolo k'a yira ko Ture ye nin fɔ wa Ala ko n'a t'aw bolo n'a y'a tora kuma k'a b'aw jeni sini a tiɲɛ b'aw bolo wa aw ma kɛ kalo wɛrɛ la dɛ fo sunkalo kalo ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ cɛ la aw ma kɛ kalo wɛrɛ la dɛ fo Ala ka kalo Ala bɛ tanu kalo min na Ala bɛ bato kalo min na a y'a kɛ o kalo de kɔnɔ ko Ture ye nin fɔ aw ma kɛ don wɛrɛ dɛ a y'a kɛ ka bɛn ni donba su yɛrɛ fɛnɛ nin ye n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan walahi n'i ye maliyɛn ye n'i yela nin ko la k'i bɛ ko kalama k'i bɛ Ala dɔn k'i bɛ siran Ala ɲɛ bilahi i bɛ t'i da ka Ala deli a ka yafa i ma ka saraka bɔ ka Ture wele k'a yafa i ma i bɛngɛn'a kan parce que n'Ala wulila aw fɛn fɛn kama aw ma siran Ala ɲɛ aw ma Ala ɲɛyɔrɔ sigi donba su donba ɲɛkɔrɔ a bɛ ka nin nkalon sugu tigɛ k'a da jɔn dɔ la mɔgɔ si ma bɔ n'a video ye mɔgɔ si ma bɔ n'a audio ye ko nin ye Ture kumakan ye Ture ye nin fɔ mais aw bɛ ka sama aw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ aw tun bɛ yen aw bɛ jeni sini aw fɛn fɛn b'a la bilahi talahi lezi sunkalo kalo in kɔnɔna la fo n'an bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ Ala ko la dɛ sinon an bɛ Ala dɔn ni tiɲɛ ni fɛn min ye Ala b'aw bɛɛ jeni sini aw bɛɛ sans exception politique tɛ foyi wɛrɛ tɛ aw fɛn fɛn y'aw fara nkalon kan aw bɛ ka nka Ala ta tɔ si la ne tɛ Ture defan n tɛ Ture dɔn n tɛ Ture somɔgɔ ne bɛ Ture dɔn Ala ye n seere an bɛ sunkalo kalo la ne ni Ture de la ka sigi Ala ye n seere an bɛ sunkalo kalo la ni Ture ka dɔrɔmɛ kelen min kɔnɔ Ala ye n seere an bɛ sunkalo kalo la a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ kɔnɔ n t'a dɔn Ala jɔni yɛrɛ peut-être a photo n bɛ se k'a fɔ d'accord ni photo ni cɛ de don n t'a dɔn mais a ye sabali n'a bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ma Ture do Ture tɛ o aw y'aw jija a tiɲɛ ka k'aw bolo aw y'aw jija a daluya ka k'aw bolo aw y'aw jija seereya saba ka y'a la k'a sɔrɔ aw b'a damaga kuma la n b'o de fɔ Ture ta la donc fɛn fɛn n'a tiɲɛ t'i bolo nin kuma la n'i ko i ye silamɛ ye i sen bɔ a la fɛn fɛn n'a daluya t'aw bolo ni Ture ko kuma la ni a tiɲɛ t'aw bolo a y'aw sen bɔ a la a y'aw da bɔ a la minnu b'a la aw y'u n'u ka jɔnkunnagoya n'u ka laban ko juguya n'u ka jahalamadenw a y'u to ɲɔgɔn na a y'aw da bɔ a la n b'o de fɔ aw ye Dieu est clair là-dessus vous voulez vous amuser alhamdulillah rabbil alamina le champ est libre à chacun Dieu il est serein, il est imperturbable, il attend tout le monde et chacun sera jugé par rapport à ses propos, par rapport à ses actions. Rien ne sera omis, rien ne sera oublié. Il n'y a pas fait de dire, il n'y a pas politique sera de là, il n'y a pas fait de dire, entre mes clients est de là, il n'y a pas fait de dire, et à la maroté, subhanallah, à la bi Jenny, qui Jenny, Imada Jenny, elle continue là. John Kunango, elle continue là. Mounute Ladili Kaname, elle continue là. Avant mon n'y a fait non, elle continue là. No bolay. Anyabe demseni John Kunango asiri nyengo dola. Ko aidara bola ka kuma do fo. Obeka ku toro aidara ka kuma ka. Ko aidara kambe turema. Ne sigila ka aidara ka kuma la me. Ma akuma ta yoroshi. O ekele flana. Mese kam fo aidara. Ni aidara ka kuma la me. Aidara est dîner nyamoro de mais Aidara akoko aka mogo ye mun fo ale mais Aidara yere ma fo kale willa ka Ture segere ko Ture inde fo ale donc manion ay sabali ali Aidara ma fo Aidara e kuma ne Aidara ka supporter de ntaka ansar dina bi ntaka ansar dina sini mago dengeli te ka do aka ansar dina aka ansar din te nyesrala aka ansar dit nani do harjina kono aka ansar dit nani do jalama kono aka ansar dit nani ka jenateke fo nyerebo mais Aidara reka tion fo ya kene ya kanute mogo banane la Aidara kama mais meni tien kelen fo Aidara ka sabali ay dina nyamogo de ale rebe ankala ala kamuna kuma mun bola le dakono ni ata ka jatemine kala est-ce que akela ala ko konna la parce que ala era ko soni ka kuma do fo seria ka kila ale ka mogo de tara fo ale est-ce que ale Aidara willa ka Ture segere ka Ture nyininga dala kana sona ale kana boy jama nyana kanifo Aidara ne bi bonya de
o dina nyamote mali kono ne be mun bla inya bunye kon la mais ni yoroni la anga karamo ba ni yoroni la fili soro de karamo fili soro e ma touré wele i ma ta touré fait i ma touré nyininga mais e komo ye mufo e be ka touré juge no dien benyana e be ka touré mina no dien benyana e be ka kuma fo asmima o ko kama dien benyana ka soro e re ma wuli kata ko nyanyini sharia sola mais i toro i komo ka kuma kan ka kuma ay yara fili soro de o korata ko ne be bayila koy o korata continue supporter de mi supporter ali sini bife mais ni be fili kono dineya tola nyamoya tola o tiambo fo nyoy karamoke ibe fili kono ya aidara ibe fili kono ya ama fo kika na fenfo touré ma de fenfo ma tiambe ere bolo fenfo ma tiambe wuli bali fenfo ma ire bolo bi tiamka fenfo ma ire mumme touré da kono mais kana fenfo touré ma parce que ikomo ya fama aidara o fili soro ma fe ko fambia parce que mogo be ka ki kuma kanta ka tura kaga ko aidara menace touré aidara dit ceci aidara fait ça asimi aidara bofo aidara kuma kana aidara ti alay mais aidara fait ba bunye aidara kuma kanti ala kuma kai ndila ka fo diko mango diko kuma kanti ala kuma kai muna mi farati abela malwa diko mi munyubia diko madanga kuma la abola amasuma ka dakunwa nete ala nti ala ka chide me billahi ali dina nyamogo wallahi billahi ali almaga almami nafila mafwa ngafila aidara ifila ya do mina nya fo diko maka fila do sona do mason me winga chien ko fe aidara ifila ya so ne ka fo bi kana bo asimima nite dina nyamogo takabolo mentini kanola sono nungu mina kuma mogo mina fo ko me ka duwe gasila mais pourtant beba do nga du kono comme supporter ini ne balma kebe nyongondo abe baraka nyongombolo iba don très bien abi bunye abi fe en fla de bika défense ta dongo do na me kuma sokono mais ni yoroni karamo ke fili soro de eni touré de tunganga kuma tab sama aw ni nyongoche eni touré ni bolola ni ya nyanyini ka don inanga ministre de la justice be siga kuma numa tuitala ibe seka boka ni kuma sugufo me karamo ke korotola toru karamo ke korotola jamatiki te korotota ikorotola me amba toto yinga kuma ta fain obene ni wasa nte foi wara foka faroka sisan chokoroba langolo flamumbe ka yera jien fantan me munango chokoroba langolo u yere de nyogon buruja doko ko do ezouin doko ko do delikele ko do grebuye ko tara grebiala ko war diloma ko fo nyina na ka telephone ngono doko ko do escroy ko ezouin ko milliard tan woro diloma ko ka élection organisée ko ya ke hôtel sans ni fin sans ni sojo ni fait critique ratay ou fla ya fode ou le fla fin du coup on dit dis-moi avec qui tu marches, je vais te dire qui tu es. Ce sont les oiseaux de même plumage qui volent ensemble. Nya ni choroba flayu tege de nyoma angula je tamasere bola. Tamasere mu mote ala dali ka tamasere ka boyka dukono. Tamasere mula mote ala dali ka tamasere ka ye isomola ka tamasere ka ye ijenyola ka tamasere ka ye ifa ou bien ibala. Tamasere mula mote ala delala ni choroba flate sira ala nye. Ni choroba fla mali jugute temoka. Mais son nganda mola ou ye demseni munu ko CDR ko e plenty do touré kama alhamdulillah rabbil alamin ambe ala foka ala barkada ou ye plenty do anyame si san chien bola kelema plenty mata do Allemagne plenty mata do Angleterre plenty mata do Italie plenty mata do Amérique plenty mata do Russie là plenty mata do Chine plenty mata do Côte d'Ivoire plenty mata do Burkina, plenty mata do CEDEAO là, plenty mata do Union africaine, mais plenty tara do ou fanu bagaso no e français. Malion, au beganda don join nous ici ça. Tiens te kelemaniwa. A plenty do keneka Johnny John Tumbe, Maliki Konate mouye Mali Bourdia. O datolni dakasaboni John Kunango asiri nyengu ateke fenye akote ke fenye nyete ke fenye abola dumi rekoro te fenye Maliki John Kunango asiri anye Maliki kumakame Maliki konate kodo muna borla
cɛyakan b'a da ka kuma ye mais mun n'a bɔrɔla mun n'a mana ka cɛyakan fɔ Mali kɔnɔ Maliki bɔrɔla donc ni cɛkɔrɔba fila y'i cɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Tapo ko k'a ye an ka juge dɔ menacer galontigɛla de don mais an tɛ kɔrɔtɔ nin si la k'a ye juge menacer ko ni juge ma document di a kumakan bɛɛ bɛ yan n bɛ tila ka nin bɛɛ bɔ ye komi an tɛna mɛn kuma na ko juge ka n b'a fɔ cogo di ko juge ka dossier di ale ka assistant ma sinon ale bɛna tɛmɛ TV5 la n'a tɛmɛna TV5 la a b'a bɛɛ fɔ donc maliyɛnw a ye kuma lamɛn ka ɲɛ donc a bɛna taa TV5 de kan ka taa Mali buruja a bɛna taa TV5 de la ka taa Mali wɔrɔrɔ a bɛna taa TV5 de la ka taa Mali sarada a bɛna taa TV5 de la ka taa Mali feere a bɛna taa TV5 la fugari dakasa bɔni jɔn kunna go e ma kɛ ministre ya n donna ka Tapo ka biographie n'a ka fonction a ye baara fɛn fɛn kɛ Mali nin kɔnɔ n y'a bɛɛ ta n tɛ se ka bɛɛ kɛ an bɛ garage kɔnɔ mais Tapo n bɛ tasuma da i kan o ye kelen ye filanan Bacili n donna e fɛnɛ ka biographie kɔnɔ ka t'i ka fɛn bɛɛ ɲini i ye fɛn fɛn kɛ Mali fo ka na se bi la a fɛnɛ bɛ n bolo an bɛna n da maga o la aw jɔyɔrɔ kɛla mun ye fanga tun bɛ aw bolo don min na aw sera ka mun kɛ fanga tun bɛ aw bolo don min na miliyari 16 dila jɔn mun ma jamana kelen miliyari 16 k'a kara kɔnɔ k'i sigi Bacili yɛrɛ ko ko ni enquête kɛla ka don o don ko les 24 heures qui suivent k'a bɛ taa kaso la mɔgɔ kumakan tɛ ani mun bɛ jɛ la bi Bacili o de y'a fɔ ko ni enquête kɛla Tapo kan bi ko ni audit kɛla Tapo kan bi ko o tile tɛ c'est-à-dire o tile tɛ kɔrɔta ka ben ni Tapo ma yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ Bacili de y'o fɔ mɔgɔ m'o fɔ de donc dossier bɛ Tapo kan sisan a ye jɔ ta dɔrɔmɛ seconde donc an ɲɛ b'o de la an bɛ ka c'est pas pressé o ye Bacili kumakan ye mais an bɛna ninnu bɛɛ an bɛna don k'u bɛɛ bila o place la u y'u ka conférence de presse min kɛ n y'a lamɛn n y'a kumaw lamɛn Maliki Konate fugariden n y'a ka kuma lamɛn n ye jɔn kunna go minnu kumana n y'a lamɛn mais ça c'est juste un avant-goût. Ne ratez pas le direct de ce soir, Inch'Allah, quelle que soit l'heure. On fera un direct ce soir ou demain où je vais vous parler de ces deux individus. Les fonctions qu'ils ont occupées et ce qu'ils n'ont pas été capables de faire, ce qu'ils auraient dû faire. Et aujourd'hui, c'est la France qui leur ouvre la porte pour dénigrer, insulter, humilier, rabaisser le Mali. Voilà ceux-là. Oumana wuli kuye malien ye ubu disigosi. Oumana wuli ubanga hymne national ou dongeli da ubu bolo da udu sukuna. Mon frère, vous êtes des plaisantins, vous êtes des comédiens, vous êtes des farceurs. Vous êtes des comédiens, vous êtes des farceurs. Obe Mali hymne da ka bolo da udu sukuna o Mali kila beto burja awe join. Tiens dengeli ta ko kuma la ni galontigete. Mais comment vous voulez aller au bout? Ni fenente kuma ni dalu a tembolo. Donc dalu a mbembolo mena bono de. Ka au bla place là, ka au sigiro ira aula. Partagez au maximum, partagez au maximum. En partageant bla à suivre. En partageant vous écrivez à suivre. N'abona partager ababla à tobenali. Aba seba tobenali. Donc on garde le contact et à très bientôt.